N'i kɛra maa ɲɛmaa ye i ka mɔgɔw lamɛn laɲini kunba dɔ ye u ye Modibo Sanogo n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'i bɛ bila maa ɲɛmaaya la ni fana ye i k'a dɔn k'a fɔ cɛsiri min kɛ komaw fana kan ka kɛ dilannikɛbaa ye tuma dɔw la u bɛ ɲɛmaaya ni ka i k'a dɔn a baara fana sɛbɛkɔrɔ nɔgɔya nka ɲɛmaa ma ɲɛ cogo o cogo n'a tiɲɛnikɛbaa i k'a dɔn k'a fɔ cayara kɔ kan kɔrɔ Modibo hakili la a laban a bɛ kɛ sanjikɔrɔ wɔsi ye baara bɛ kɛ tɔkajɛ a bɛ kɛ jɔkajɛ ye ɲɛmaa man ka kɛ tulo kelen ye i bɛ bɛɛ lamɛn nka kɔmaw fana man k'u bolo dugu kɔnɔ siga t'a la bɛɛ k'i ta kɛ ni bɛɛ y'i ta kɛ a bɛ ɲɛnabɔ Bamakɔ cɛ ni muso denmisɛnnin ni maakɔrɔ Mali kɔnɔ a n'a kɔ kan ani farafinna ni diɲɛ fan wɛrɛw fɛ minnu sɔgɔlen don renouveau jabaranin na nin waati in na ani minnu bɛ yen ni olu bɛ k'an lamɛn i k'a dɔn k'a fɔ arajo olu kan kɔrɔ Modibo an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ka maliden cɛman ni musoman fo denmisɛn ni maakɔrɔ bɛɛ cɛsirikɛbaa minnu n'olu bɛ faso kɔnɔ ani k'a dɔn faso kɔ kan maa minnu n'olu bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ dugu jɛ o dugu jɛ u bɛ wuli ni ka cɛsiri ka o boloda walasa min ni u bɛ tali kɛ sɔrɔ kunna u bɛ se ka i k'a dɔn k'o lasɔrɔ cogo min na kɔrɔ Modibo an b'i k'a dɔn Ala fo k'a tanu k'a barika da k'a fɔ o kumana min ye daliba masa ye a ka barika don bɛɛ lajɛlen ka baara kɛtaw o la gɛlɛya minnu ni kamanagan minnu bɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen la kɔrɔ Modibo o ye basigibaliya ye bɛnbaliya ani k'a dɔn k'a fɔ jamanadenw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛyabaw ani ɲɔgɔn faamuba minnu n'olu bɛ yen ninnu bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ basiba ye dali masa ye an bɛ dugawu kɛ i k'a dɔn Ala ka i k'a dɔn hakili ɲuman di bɛɛ lajɛlen ma ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn k'a f'i ma k'i sanɔgɔ ka bɔ Bangɔni na yɛrɛmara kafo fɔlɔ baw jigi b'a la k'a fɔ a kɔbilala sa a kɛra commune belebeleba ye a ka i k'a dɔn commune yanni samiya ka don ka se yan kɔri baasi tɛ yen baasi tɛ yen an bɛ gindo ni denmisɛnninw ni sigiɲɔgɔnw tɔɔrɔ si t'u la tubarikala o diyara n ye ko k'i fo o diyara n ye somɔgɔw bɛ ka kɛ an bɛ Ala tanu maa yanni an ka somɔgɔw bɛ baasi foyi t'u la alhamdulilayi bɛɛ b'i fo janjo masa anw kɔ bila don o ma fɔ an ye fɔlɔ sabu kari ka ko nege tɛ na Ala y'a dabila don f'i ye commune 1 anw kɔ b'an bolo ni dɔ banna dɔ bɛ daminɛ ni dɔ banna dɔ bɛ daminɛ anw kɔ bila don ma fɔ an ye fɔlɔ nka se bɛ Jabaru masa ye so fila masa ale de ye sebaa ye siga t'a la ka dɔ sama n'a ka bonya nk'ale bɛ wulakolo kɔnɔ dɛ o wula n'a ka bonya bɛ dugu dɔ kɔnɔ dugu in n'a ka bonya bɛ jamana dɔ kɔnɔ siga t'a la o jamana in n'a ka bonya bɛ diɲɛ kɔnɔ diɲɛ n'a ka bonya o bɛ so fila masa ka sebaaya kɔnɔ ka kiyama fana fara o kan nin bɛɛ bɛ Jabaru Wahidu ale ka sebaaya kɔnɔ an k'an wakilu kɛ o Ala ɲe k'an jigi kɛ o Ala ɲe an ka nata o Alaba in de la sabu i k'a dɔn k'a fɔ maa hadama ɲama ni sɔn a b'a baro bɔyɔrɔ caya so fila masa b'i sɔn a tɛ fɛn fɔ Jabaru Wahidu anw b'a tanu k'a barikada ni k'a wale ɲuman dɔn janjo n'an y'ale taru kɛnɛ min ka rasulu bi tanu ye k'a barikada ni k'a wale ɲuman dɔn nɛɛma ni kisi b'a ye a n'a ka so dunkew ni sahaba ni nabi ɲuman kelen kelen bɛɛ nɛɛma ni kisi b'u ye Ala k'o jidiw kan k'an masaw sɛbɛkɔrɔ fo olu sara tɛ anw bolo koyi foli ni tanu ni barikada tɛmɛnen kɔ anw bɛ dugawu k'u ye hali bi Ala k'u bolo k'ansiw jɛ an kɔrɔ ka banakɔrɔw basi kura kan'u si sɔrɔ jan k'u ka tɔɔrɔ ka jidi kɛ lafiyaw la minnu bɛ tiɲɛ so bada dali Ala ka nɔgɔyaw n'an ka banbaatɔw bɛɛ lajɛlen ye kanuba jama de tɔgɔ ye ko dantuw la anw b'u barikada u ka kanuya la k'u ni ce u yɛrɛ ye Ala ka n'u nimisa filɛbaa jama ni lamɛnbaa jama nin bɛɛ de ye bara kelen kɔnɔ kisɛ ye nka bɛɛ ko ko renouveau k'u ka bisimila kanu ma nɔgɔlen dɔn ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ anw b'u fo u ka kanuya la ka bɛn n'u sigiyɔrɔ cogoyaw ye faso kɔnɔ ani faso kɔ kan an bɛ dugawu kɛ kulo ɲɛgɛlɛ jɔko ɲuman ni ɲamada ko ɲuman Ala ka nɔgɔyaw ye Ala se ko ɲuman Ala ko nɔgɔya an yɛrɛw ye k'an mabɛn k'a cɛri anw ka suya kɔlɛtigi ni nɛgɛ sujurutigiw don Ala ko nɔgɔyaw fana ye Siribe baasi t'i yɛrɛ la kɔni Ala tanu alhamdulilayi kɔrɔ Modibo i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ sigi kɔni kɛlen kɔ ka ko bɛɛ lajɛlen ta k'a bonya ni k'a karama di dali masa ma ko bɛɛ kɛ Ala min bɛ tali kɛ i k'a dɔn kumaso in a hakili la a bolofaraw ka ca kosɛbɛ min n'o ye kumaso caman ye olu b'o kalonsɔ Ala nin waati na kɔrɔ Modibo o kun ti dɔwɛrɛ ye maliden minnu n'olu bɛ sɛnɛ kɛyɔrɔw la bagan maraw ni k'a dɔn mɔnikɛyɔrɔw la ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka wasa lasɔrɔ cogo min na kunnafoni gafew fana bɛ bɔ nanzaraka o la kɔrɔ Modibo anw bɛ nin kuma ninnu ni kɔ i k'a dɔn o bayɛlɛma bamanankan na laɲini kun ye mun ye hami bɛ mɔɔw la i k'a dɔn k'a fɔ kibaruya ni kunnafoni ko la hami bɛ se ka jara cogo min na o kama baara in ye i k'a dɔn fara ɲɔgɔn kan baaraba ye nɛgɛ kɛrɛfɛ juru tigilamaw olu ka cɛsiri baara ka bon kosɛbɛ kɔrɔ Modibo min bɛ tali kɛ k'a dɔn ɲamayaso fana olu ka i k'a dɔn ɲamadali barika fana ka bon kosɛbɛ o bɛɛ kun ye walasa lajɛbaa ni lamɛnbaa bɛ se ka wasa sɔrɔ cogo min na an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan an ma ɲɔgɔn sɔrɔ yan baasi la kɔrɔ Modibo an ye ɲɔgɔn sɔrɔ kunnafoni ni kibaruyaw olu de kama ka maaw bɔ kunnasiri la tuma bɛɛ waati bɛɛ
Maga Jakite radio suya kole ba ale bolo min Awa Gafure ye ale biya nga i ka dɔ Abubakari Dambele ale be i ka dɔ Jabarani o suya kole la ka mabɛn ka cari k'a di maaw sigiyɔrɔ la Bubakari Jara Badi ninnu bɛɛ lajɛlen ni anw de bɛna fara ɲɔgɔn kan ka i ka dɔ baara in kɛ nka anw b'o kɛ ni hakililatigɛ ye k'a sɔrɔ an ka sécurité renforcée b'an da la Kɛfa Sangare a gulongulonmugu kuwalen don maa kana tulon k'a la o mana bɔ yen k'i bɛrɛbɛrɛ ni ka sira don i kɔrɔ Awa Gafure don Madame Kuyate Keita an k'a fo Kafe Niger abi maa kolo kɛnɛya ni k'i hakili ja ka laban ka galapu ɲuman d'i ma jango n'i y'a min Fleuve Niger da la a ka fisa Murama Ali o ma an bɛ i k'a dɔn sira di ma kɔrɔbɔrɔ i k'a dɔn mon père ɲininka Dramane Aliu Kɔnɛ dakuruɲɛ kelen a ko cogo di Kamalenin ni daɲɛ kelen bɛ ɲɔgɔn na Kamalenin ye kalimu ta a ye nɔbila sɛbɛn kɛ a ko i k'a dɔn daɲɛ kelen a ne mu i k'a dɔn kalo 11 sen va firifiri kalo 11 o de tora an ye o kumana min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko kalo 11 jini kalo 11 o tɛ foyi ye si ma ɲɛna i b'a ye k'a fɔ o de bɛ an bolo yaasa furancɛ fanga o ka i k'a dɔn fanga o ka ɲɔngiri o kumana furancɛ fanga olu ka i k'a dɔn kuntala ye kalo 11 de ye nka i b'a ye k'a fɔ ko maaw kɔni sigalen don kosɛbɛ min ye i k'a dɔn laɲini minnu ye ni i k'a dɔn an y'an bolo kɔni si o la n'olu bɛ se ka sabati gouvernement kɔni ka fan fɛ olu kɛn bɛ ka labɛnw olu bolo da nka u bɛna labɛn kɛ k'u jigi sɛmɛ mun na o de i k'a dɔn ko i k'a dɔn plan d'action du gouvernement n'o i k'a dɔn furancɛ fanga o ka i k'a dɔn gouvernement fanga bolo o ka baara taabolo bolo dacogo min bɛ yen n'o ye péage in ye o kumana ni i k'a dɔn o donna ba la conseil national de transition maaw fɛ o kumana k'o kɛra i n'a fɔ jabo ko ka tɛmɛ i k'a dɔn o bɛɛ ka sa o tɔni min bɛ u bolo o ye kalo 11 ye i n'a fɔ u k'a dɔn k'a fɔ baara bolodalen ninnu ko a kuntala bɛna tɛmɛ kalo 11 kan n'i y'a jateminɛ a madancogo b'o de ko fɔ nka min ye diɲɛ tɔnba ye olu kɔni olu ye i k'a dɔn wele bila ko tarata tɛmɛnen i kɔrɔ ko ka i k'a dɔn ko senateliya ko minnu bɛ i k'a dɔn yɛlɛma minnu kan ka kɛ ko k'olu ko senateliya min ye i k'a dɔn politikimaw ye olu fana wulilen don u b'u ka labɛn na u bɛɛ lajɛlen kɔni b'u ka labɛn na ayiwa i k'a dɔn u b'u k'u ka jamaw fara ɲɔgɔn kan ni i k'a dɔn kɛlɛminɛnw k'olu labɛn fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ kɛta fɔlɔfɔlɔw ye olu kɔni ɲɛsin bɛ o ma fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ kalata o ko olu bɛ yɛlɛma minnu kan ka don la n'o ye i k'a dɔn kalata sɛbɛnw yɛlɛma minnu kan ka don la i k'a dɔn ka taa se lakanako o ma i k'a dɔn jamana a seleke naani bɛɛ lajɛlen na ko o ye i k'a dɔn k'a fɔ ko kolomayɔrɔ dɔw ye fo ka taa se kalata nata in ma i k'a dɔn olu ka wulikajɔ a fanba bɛ o k'o de kunkan ayiwa min ye i k'a dɔn k'a fɔ nin ko in ye sa ko a kɔni a bɛ bala an na k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn maa murutilenkɔrɔ ninnu ye ko minnu ye maramafɛntigi murutilenkɔrɔw ye ni olu bɛna jɛ ni i k'a dɔn ko bɔlen a dɔgɔkɔrɔ n'o ye i k'a dɔn ko report de réforme ni olu tɛna jɛ n'o ye cogo si la hakaja min ye i k'a dɔn marabolo minnu n'olu kan ka i k'a dɔn laɲɛnamaya olu sigi sen kan olu ko ma waleya ko olu ninnu tɛna jɛ n'o k'o ye cogo si la a kɔni mana bɔ Dawuda fɛ Daki ka fɔ la a ko i k'a dɔn ko a wajibiyalen don min ye i k'a dɔn bɛn ani kelenya o de ka sɔrɔ maaw ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya bɛ maa minnu ni ɲɔgɔn cɛ jamana in kɔnɔ y'a sigi ka kuma kɛ k'o fura ye bɛn ni kelenya ka sabati u ni ɲɔgɔn cɛ k'o de y'a fura ye ayiwa ko min ye i k'a dɔn olu min fana filɛ nin ye k'o tɛ ko nɔgɔnba ye koyi k'a sabu kɛ mun ye k'an bɛ don min na i ko bi fanga dafiri b'a kɔrɔ olu kɛlen don ka jɔyɔrɔ bɛɛ lajɛlen ta k'a don nagakɔrɔ ayiwa k'u tɛ fɛ ka foyi bila i k'a dɔn hali tɔrɔmɔɲɔni olu tɛ fɛ k'o bila fanga la maa wɛrɛ k'o sɔrɔ ko o de bɛna k'a ko gɛlɛmayɔrɔ ye Dramane Aliu Kɔnɛ Daki nin y'a ka nɔbila sɛbɛn ye an y'a sama ka bɔ indicateur renouveau kɔnɔ daɲɛ kelen don a nɛmu ka bidon boli janjo masa kɔrɔ Modibo i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ a nɛmu n'i y'a bila an b'an bolo mɔnɔbɔ hakililajiginna annonceur ale fɛ an tɛ i k'a dɔn ni an tɛna se daa dɔ ma fɔlɔ nka an bɛ an bolo mɔnɔbɔ min ye sɛbɛn ye Aja ale kuma an bɛɛ i ye dabɔ kɔrɔfɔ min na nin ye n'o ye furancɛ fanga kunkanko kibara o ye i k'a dɔn jɛkulu dɔw farala ɲɔgɔn kan k'olu ye a wajibiya u b'a ɲini furancɛ fanga kɛbaaw fɛ kɔrɔ Modibo k'u ka waatiw dantigɛ waati kɛrɛnkɛrɛnnenw nin bɛ kɛ nin waati in na nin kuma in na kɛta ye jumɛn ye o kumana ko olu ka laɲini ye o ye les OGC exigent un chronogramme clair et précis pour les élections wa a ma fɔ k'a bɛ kɛ marisi kalo nata la
nga ni ka dandige do indo a kun ka watu dandige ni kun fɔlɔ tɛmɛna filanan bɛ kɛ nin na kɛta ka ca dɛ ni filanan ma yala kɔrɔmuru kɛta ka ca a caman bɛ bayɛlɛma dunfan ka ca kalo 11 kɔnɔ aja ko n'i y'a ta k'a jateminɛ kuluba dɔ farala ɲɔgɔn kan u ko ma ko consortium des organisations de la société civile olu ye k'a dɔn hakililajɛgɛ kunnafonidilaw ni ka u wele kɔrɔmuru ne ka diɲɛma olu kɛ a seere ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ni ka kibaruyaw ni kunnafoniyaw k'o labɛn k'o cɛri u ka ɲinini k'a dɔn a n'u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye k'a fɔ furanjɛ fanga min n'an bɛ a kɔnɔ kɔrɔmuru o kuma na k'olu ka laɲinifɛn tɛ dɔwɛrɛ ye waati minnu n'olu b'i bolo da kuma minnu n'olu b'i bolo da a ka bɔ i k'a dɔn k'a fɔ fɔla ten a bɛ fɔ ma ko kuma mugu waatiw ni ka i k'a dɔn u dantigɛ ni k'a fɔ nin kuma in a bɛ bɛn nin waati ma i k'a dɔn labɛn bɛ kɛ ka de bɛn nin waati u ma Ibrahim Sango ale yɛrɛ ye kulu maa ɲɛmaa ye kulu min n'u ka ma kɛ k'a dɔn k'a fɔ ko min ni o ye communauté de bloqueurs o kuma na olu fana ka cɛbɔ kunbɛ kɛnɛ ka Abdoulaye Gindo fo ka se k'a dɔn k'a fɔ jɛrɛjɛkulu wɛrɛ maa ɲɛmaa ma n'o bɛ tali kɛ directeur exécutif ni u bɛ kulu wɛrɛ kunna u k'a ma ko DHK o ni o ye Mamadu Lasina Jara ye min ye fatiri ye a ye kanto k'a fɔ nin waati kofɔlen min filɛ k'a ka kan hakililajigin ka kɛ waati min na furancɛ fanga i k'a dɔn a maa ɲɛmaaw bɛ na u kale k'u siɲɛ jamanadenw ɲɛna kɔrɔmuru o kuma na ko kalo 18 bɛn kɛra o de kan o kuma ko kalo 6 kɔrɔmuru ko kɔni taa kɛra ka taa u ko ka to ka ban o kuma na ko i k'a dɔn dalilu kuma jɔlen n'a bɛ fɔ waati minnu n'olu ye waati bolodalenw ye kɔrɔmuru ko olu kɔni ma i k'a dɔn k'a fɔ kɛ ko ye ko min n'olu ye ko ɲɛ jɛlen ye Badiri b'a ka fɔ la ko yala yanni juin kalo cɛ yanni août kalo cɛ kɛta bɛ na kɛ jumɛn ye yala n'an dora nin jogo in na waati min n'o bolodara kɔrɔmuru ko o kuma na o na se ka bato wa ko nin ye ɲininkali gɛlɛnba ye Badiri b'a ko n'i y'a ta k'a jateminɛ min bɛ tali kɛ k'a dɔn furancɛ fanga gouvernement ni a ma ɲɛmaaya bɛ an karamɔgɔ Mukutari Wade ale bolo ale minnu olu dara ni i k'a dɔn u ka baara boloda cogo ye u ko ma ko programme d'action gouvernementale ni i k'a dɔn yamaruya dira conseil national de transition fɛ k'o kuma na u n'a ta bɛɛ lajɛlen k'o kuma k'an bɛ pan ko caman kunna ko ka bɛn ni kow ni u taabolo o ye bawo ko sariyaw caman bɛ yen minnu n'olu kɔni i k'a dɔn lakofɔra n'o bɛ tali kɛ k'a dɔn conseil national de transition maaw olu sugandi cogo ko bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ sariya sɔsɔra o yɔrɔw la nka ko n'an y'an pan o ko bɛɛ lajɛlen kunna kɔrɔmɔrɔ k'i b'a ye k'a fɔ ko wɛrɛ caman bɛ yen minnu ni sariya sɛbɛkɔrɔ sɔsɔlen don o la nka hami ni jɔrɔ bɛ min na bi ko k'a sababu kɛ min ye ko sariya sɔsɔra kabi k'a dɔn san 2020 waati min na Alhaji Ibrahim Boubacar Keita n'a ka jamakulu bɛ fanga kunna kɔrɔmɔrɔ ko kuma ko sariya kisɛ min n'a fɔ ma ko loi électorale o y'a jɛya k'a fɔ ko ni député bɛ sugandi a bɛ sugandi Cercle kunda ani Bamakɔ commune olu kunda o Cercle kunda kɔrɔmɔrɔ k'i b'a ye k'a fɔ ko législative san 2020 k'o kuma na ko sugandili taara i k'a dɔn ka ɲɛsin Cercle 49 o ma ani Bamakɔ commune 6 ko k'a sɔrɔ sariya dun jɛlen don kɔrɔmɔrɔ k'a fɔ sariya kisɛ dɔ fana kun ye hakililajiginna loi dɔ bɛ yen n'o ye la loi numéro 0 n k'a fɔ la loi numéro 12/018 min taara mars kalo dɔ senfɛ o tile 10 san 2000 ani i k'a dɔn 12 min bɛ i k'a dɔn Cercle 11 ni ka i k'a dɔn o kɔni ɲaŋɛnɛmaya ni k'o jɛya i k'a dɔn kɔrɔyanfan o la ko pan kɛra o sariya kisɛ kunna olu ma ta i k'a dɔn bala Badiri b'a ko sɔsɔli taara ka ɲɛsin sariya wɛrɛw ma loi électorale région 11 kɔrɔmɔrɔ k'olu créer don wa a ma kɛ i k'a dɔn yɔrɔ wɛrɛ la dɛ anw ka jamana sariya kisɛw de ye région 11 ni ka créer wa o sariya kisɛ kelen fana kɔnɔ a fɔra ko loi électorale ka fɔ la sugandeli bɛ kɛ ni k'a dɔn k'a fɔ circonscription électorale minnu ye olu ye cercle kunda ko cercle 11 o créer ko kɔrɔn fɛ i k'a dɔn député minnu n'olu donna n'u ma bɔ kari la ka ntɛnɛn sɔrɔ olu minnu n'olu ka sugandeli kɛra mankanba ye k'o kuma ko ɲinɛ kɛra i k'a dɔn cercle 11 kɔ k'o sɔsɔli kɛra ye Badiri b'a ka fɔ la ko min bɛ tali kɛ san 2020 région 11 i k'a dɔn olu fana jɛlen don jamana in kɔnɔ nka olu tɛ ka ta bala ko ɲininkali ye min ye yala sariya minnu n'olu bɛ ta anw fɛ munna u bɛ sɔsɔ munna u tɛ don bala Badiri b'a ko n'i y'a ta k'a jateminɛ kalo 18 kalo 6 kɛra ka ban nka n k'a fɔ a bɛ fɔ ma ko chronogramme n'o ye waati boloda cogo waati labɛn cogo nin bɛ kɛ nin kuma in na ka bɛn nin waati ma Badiri b'a ko ninnu tɛ kɛ waati jɔnjɔnlen ye dɛ nka Ibrahim Sango ka fɔ la k'olu bɛ ɲinini min kɛ ani u bɛ min lawajibiya jamana marabaw olu kan o ye jamana sariya kisɛ minnu bɛ yen a ka bato i k'a dɔn walasa jamanadenw ka u yɛrɛ ye jamana sariya kisɛw o kɔnɔ sabu ko laɲinifɛn ye mun ye bi o de ye k'a fɔ ko a ka kan jɛkulu dɔ ka sigi a fɔ ma ko organe unique des élections ko o ko kunkanko kibaruya k'o bɛ dangan min na o kɛli bɛ kɛ u ma wajibi ye i n'a fɔ Ibrahim Sango ka laɲini ye mun ye k'o tɛ se ka kɛ dɛ ayiwa
Fadriba kon go ko min mi tali ke ka do kalo kile septembre kalo do senve a kile mugan ni duru san bafla ani mugan ko ka damne o do ni ka konde ka tabla i ka do ka fɔ ko kalo ta ani sheki ina fɔ charte yɛrɛ no ye i ka do ka fɔ benganzebe o y'a fɔ cogo min na a jɔse mugan ani filana article 22 o ko i ka do transition ka waati bolodale ko kuma ka bi bɛn i ka do kalo ta ani sheki ma nka kan an dora nin dangana an dora nin gibariya la ko yela nin bina to nin jogo in na wa ko a kaka i ka do ka hakililajigin kɛ mara kɛbaba yɛrɛ i ka do n'o ye an karamɔgɔ bandaw ye ale de y'i bolonɔ bila nin bɛɛ lajɛlen la ka laban ka kale ni siɲɛ k'o kɛ k'a fɔ waati bolodalew n'o ye kalo 18 ye baara minnu bolodalen don ko in bɛ kɛ o kɔnɔ nka an bɛ dangan minɛ ko bi kalo 8 taara ka ban n k'a fɔ kalo 6 taara ka ban yala ko tɔ a bi kɛ kuma jumɛn kalata tɔw olu bi kɛ waati jumɛn yanni k'a dɔn k'a fɔ réforme institutionnelle a n'a tɔw olu kɛ waati ye waati jumɛnw ye ko fuguri ni k'a dɔn k'a fɔ munumunu n'o ye ɲaami ye o bɛ nin ko in bɛɛ lajɛlen kunna i n'a fɔ Aja ka fɔ la ka bɔ annonceur kɔnɔna na réforme électorale bɛ yen réforme administrative bɛ yen réforme institutionnelle bɛ yen réforme hakilina yɛrɛ bɛ yen min ye lycée électoral ye o fana jateminɛ kan ka kɛ et puis le découpage administratif ala marabolo kura minnu dɛsɛlen ka laɲɛnamaya yala o kalata a n'a bila u kɔnɔ k'u na taa kalata la k'a sɔrɔ olu ma sigi sen kan wa kalata yɛrɛ bɛ se ka kɛ jamana fan bɛɛ fɛ k'a sɔrɔ lakana ma sabati wa ɲininkali de bɛ yen Desani jamana yɛrɛ tila ko saba la i b'a sɔrɔ fila tɛ jamana ka mara kɔnɔ ko kala ka ta o kɔni ye fɛn dɔ de ye n'o tɛ kalata an bɛ min nɔfɛ o tɛ se ka k'o la dɛ an dun t'an ba kalo 18 ko in kunna n'o tɛ jamana in sariya wa a bɛ sigi maa tɔw de kama a sigibaw sen t'a la awɔ Mali sariya ko de kalo 18 ko an bɛ 7 an y'o daminɛ ka ban kamanagan dugu jɛra dɛ a tɔ ye 11 kamanagan dugu jɛra foyi ma k'a ko n'a fɔra ko kalo 11 kɔrɔmɔrɔw ka région kuraw sigi ka cercle kuraw sigi ka arrondissement kuraw sigi ka commune kuraw sigi ka liste électorale kuraw kɛ c'est-à-dire selon des circonscriptions électorales circonscription ou bien communale an ye kalo 4 kɛ fɔlɔ Kɔtɛba ɲaga la foyi ma kɛ o kalo 4 tɛmɛnen kɔ ɲɛmaayaso sɔrɔla ka sigi o ɲɛmaayakow fana sigilen yanni an ka ɲɛsin o baara ma an y'a kɛ sinji sira balima sira lemana sira teri sira sugandi ye bɛɛ ka na i da don a la o fana bɛ sen na Ala ka kuɲɛ nɔgɔya amina yarabi nka an jigi b'a la nka an tun b'a ɲɛna n ko fiɲɛ bɛ fanga kɔrɔ de la nka fanga kɔrɔ taara nka a bɛ yen awɔ fanga kɔrɔ binna nka fanga kɔrɔ bɛ yen o ye bamanankan sugu jumɛn fo ka jago don ala kɛ fulakɛ dusu ma tiɲɛ e ɲɛna sɔgɔmada in na ko fanga kɔrɔ binnen maa ɲɛma ko k'a tɛ don pankuru wɛrɛ kɔnɔ ni faso ka pankuru tɛ ka taa ka yaala la o tɛ président ye hali bi i bɛ k'a ye président ye koyi Mali kɔni yɔrɔ jumɛn protocole m'a fɔ bɛɛ ɲɛna ko son excellence Ibrahim Boubacar Keïta chef de l'état président de la république mun bɔra la devant tout le monde Dieu et les humains bandaw a kɛra bɛɛ ɲɛna foyi ma bɔ wa a b'o de jɔyɔrɔ la u ye a bila retraite de la n'o tɛ i bɛ k'a bɛ yen dɛ maaw wulila gansan maaw wulila pu tɛrɛ ma kɛ gansan kolo n ko maaw wulila gansan cɛ ka tile kuru kɛ y'a fɔ la directive ni u tora ko la gansan n b'o f'i ɲɛna bi a f'i da cɛmancɛ la i t'i malo amina yarabi ala y'a nɔgɔya koyi hali ni ala sɔnna ni maliden ma sɔn mali tɛ kɛ putɛrɛ ye mali tɛ kɛ foyi ye ni maliden yɛrɛ ma sɔn ala sɔnnen don ne m'a f'i ye ko ala ka fɛrɛ ka ca anw ma ta y'a ta ye an kana sigi ko ala koyi ala ka fɛrɛ ka ca anw ta in ma sabu ci wɛrɛ bɛ lɛ la min tɛ ɲindireke ye o janɲɔ masa Delta News Wamsiru Asama akodi Wamsiru ko k'a kan ka fɔ sɔnnikɔrɔ ko tɛ ko da min bɛ dumuni kɛ ko o tɛ kuma ayi da min bɛ dɔ sɔrɔ ka bila a da a tɛ kuma o b'i da kun mɛn kun wa c'est ça le Mali Wamsiru bɔra k'i jɔ a ko da min ni dɔ bɔra i ma caman ye c'est à dire n'u bɛ poste la u tɛ kuma diɲɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i ɲɛ tɛ da u kan o ɲɛ da yɛrɛ tɛ problème i mago bɛ ale ka kibaruya min sɔrɔ o tɛ sɔrɔ o tɛ sɔrɔ yanni dugukolo meleke nka u bɛ bɔ yen don min n'u fonina ka fili révélation n'u fonina ka fili o dugusɛjɛ la hawla gundo bɛ warakali daminɛ Jɛjugu kun ye ɲanjoro ye ni teribaw kɛlɛla gundo bɛ kasi Delta News Wamsiru Asama a bɔra k'i jɔ ko da min bɛ dumuni na o tɛ kuma fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko anw ka jɛmu fanga n'o ye bɛɛjɛ fanga ye an yɛrɛ ka fɔ la i k'a dɔn k'a fɔ jɛmu fanga min ni a taara i k'a dɔn nansaralaka olu ka taabolo
olu kan ayiwa ko fɛn min ye o ko ye sa k'i b'a ye k'a fɔ olu kɔni fɛ yen nanzaralakaw ani k'a dɔn diɲɛ jamana sɛbɛlamaw i k'a dɔn minisiri ale de bɛ kari ka wala sɛmɛ k'a sababu kɛ mun ye ani k'a dɔn fanga u ka politiki kungilenna tɛ kelen ye ani jamana ɲɛmaa ka fɔtaw tɛ kelen u ka ɲɛtaw tɛ kelen ye ani jamana ɲɛmaa u tɛ ka bɛn fasojɔ baara la minisiri de bɛ wala sɛmɛ olu fɛ yen k'a sɔrɔ i k'a dɔn hali u ma nimisa nka i b'a ye k'a fɔ o lahala kɔnɔ fɛn min ye k'a dɔn politikimaa dɔ ye Faransi jamana la ale ye kunnawoloba sɔrɔ ni i k'a dɔn walansɛmɛ ye koyi Jean Pierre Chevènement nin ye maaba ye Faransi jamana la ale ye walansɛmɛ ko 3 de kɛ k'a sabu kɛ ani fanga ka kungilennaw n'u y'a ta n'u ma kɛ kungilenna kelenw ye ale bɛ walansɛmɛ sabu a tɛna don i k'a dɔn k'a fɔ fɛn na fɛn min n'o t'a di dɔgɔnna ko ye o tɛ faso jɔ sira ye o kumana k'a ka fanga walansɛmɛ siɲɛ 3 kelen kɛra 83 san 1983 kelen kɛra 91 91 kelen kɛra 2000 san 2000 a ye wala sɛmɛ nin bɛɛ la wa ni wala sɛmɛ baden bɛɛ lajɛlen ko ani k'a dɔn maa ɲɛmaw ka kungilenna tɛ kelen ye a kɛra sabu ye ka nin cɛ in kɛ i k'a dɔn maa mandiba ye Faransi ka danayaba d'a kan k'a kɛ sanayɛlɛ maa ye Faransi i k'a dɔn k'a fɔ Jean Pierre Chevènement ale kɔni i k'a dɔn k'a fɔ ko a kɛra i k'a dɔn a ka nin kɛwale ninnu ala la ko a ye i k'a dɔn k'a fɔ bonya ni karama da a kan ko ye ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ nin ye maa ye a dɔ la k'a ye kuma dɔ fɔ o y'a sɔrɔ a bɛ minisiriya la François Mitterrand o ka fanga mara waatiw la ala ka hinɛ a la o kumana i b'a ye san 1983 o waatiw la a bɛ wala sɛmɛ waati min na a ko k'i k'a dɔn k'a fɔ ko minisiri ko ni i k'a dɔn i ka kɛtaw olu ma sabati i ka kungilenna ni fanga ka kungilenna ma kɛ kelen ye e bɛ wala sɛmɛ ni min ma sɔn wala sɛmɛ ma k'i b'i da gulobaranin sigi i b'i nɛ minɛ di n'i ma wala sɛmɛ i b'i nɛ minɛ k'a ye nin de fɔ ka sɔrɔ ka wala sɛmɛ François Mitterrand ka waatiw la Jean Pierre Chevènement k'a ka nin kuma ye ko saga ni waati taa ka segin bɛ kɛ o kan koyi ko k'a sabu kɛ ni o ko masinaw nan'u jɔ tuma o tuma i b'a ye k'a fɔ dɔnkibaru baarakɛlaw hakili bɛ jigin a ka nin kuma in na u b'a ta ni k'a fasiri o kumana fɛn min ye Faransi a kunnafoni cɛrinbaw ye a n'a baarakɛbaw 80 san n'o ye 80 ye i k'a dɔn ko ni jini u bɛ Jean Pierre Chevènement ka nin kuma in ta ka taasiw lakunu journaliste olu kɔni y'a jira sa i k'a dɔn ko minisiri ko ni i kɔni bannen i k'a dɔn démission ma i b'i nɛ minɛ k'i da gulobaranin sigi walama i k'a dɔn wala sɛmɛ k'a sabu kɛ a ka hajuw ni kungilennaw tɛ kelen ye aw tɛ bɛn fɔ la o kumana a tɛ bɛn faso jɔ o baaraw taabolo la o kumana ko min ye i k'a dɔn anw fɛ yan ko bɛ cogo di dɛ anw ka minisiriw ta bɛ cogo di Tomi sigira ɲininkali Tomi i k'a dɔn Janjo Masa Wamsiru Asama ka fɔ la a ko i bɛ fama ka démission ye anw ka jamanaw la koyi ko anw fɛ yan minisiri ko olu bɛɛ kɛ bɛ k'u nɛ minɛ de k'a sabu kɛ u bɛɛ da bɛ i k'a dɔn tulu la a dɔ la ko o de y'a to sa anw ka jamana marabaw n'o ye présidentw ye k'u tɛ hali tanga da u ka minisiriw kan hali u tɛ jate da u kan wa u tɛ kalaturu u ka kumakanw na k'a sabu kɛ u b'a dɔn minisiriw b'u bolo namuguya sogola la cogo min na o kumana k'i b'a ye k'a fɔ k'u b'u ka politiki kɛ minisiri dan ye i k'a dɔn kuma gansan ye a t'i tulo jɔ ala a kɔrɔ jamana ɲɛmaw y'a dɔn k'a fɔ u ye maasi minnu don o fana k'i bɔ yen o kumana ko kuma dɔw la ko a bɛ bala maaw la i b'a ye réseaux sociaux sanfɛ i bɛ bala ka i k'a dɔn ko dɔw ye i k'a dɔn maa dɔw bɛ bala ka muruti politiki nasira fɛ i k'a dɔn kalanden jolenw n'o ye sana kalandenw ye olu bɛ wuli ka mankan ci grèvew bi kɛ baarakɛlaw bɛ baara bila a n'a ɲɔgɔnna caman nka minisiri démission o ma nɔgɔn anw fɛ yan sabu u da bɛ tulu la wa u bɛ nɛ minɛnen don k'u da gulobaranin sigi o kumana ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ a ko ni président ɲɛna jama yaasa ka ninnu bɛɛ lajɛlen ka murutiri kunna cɛ k'olu ni kun salo k'olu olu hakili suɲɛ a bɛ sin ka i k'a dɔn minisiri falen daminɛ o b'a jira k'a fɔ ko ɲɛci tɛ minisiriw la koyi sabu n'a ganna jamana ɲɛmaa da la a bɛ taa i k'a dɔn busamisɛn don minisiriw la ka i k'a dɔn fo ni ka fili daminɛ olu cɛ la o wulikajɔ fana mana daminɛ i b'a dɔn bayɛlɛma o bɛna kɛ minisirisow la ni minisiri damadɔ yɛlɛmana n'o ma mago dilan jamana ɲɛmaa bɛ kari ka gouvernement yɛrɛ bɛɛ da wolo yaasa ka murutilikɛlaw k'olu nisɔndiya dɔrɔn ko nka a se tɛ k'a yɛrɛ ma dɛ a kɔni i k'a dɔn ko a gɛlɛma yɔrɔ ye min ye ko i k'a dɔn k'a fɔ ko minisiri yɛrɛ k'a bɛ sin k'u bɛɛ bakurunba fɔ ni k'u fili ka tila ka taa maaw ta maa minnu yɛrɛ de bɛ wulikajɔ ni muruti la n'o ye i k'a dɔn k'olu ladon minisiriya yɛrɛ la o kumana ko jamana ɲɛmaaw bɛ nin de kɛ activistes ani k'a dɔn manifestants u b'olu de wele u t'u ka tabiya dɔn u t'u ka dɔnniya hakɛ dɔn u t'u ka i k'a dɔn maaya kɛcogo dɔn k'u ta dɔrɔn k'u sɔrɔ a la ko sabu ko wulikajɔ kɛbaaw don o fana bɛ taa wolo balawu la balawu min ni minisiri tɛmɛnen ninnu yɛrɛ ta aw tɛ surunya o la o kumana ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ o k'o ye sa k'i b'a ye k'a fɔ politiki min bɛ yen n'o ye an ka adamadenya yɛrɛ politikiw ye jamana in kɔnɔ yan ko nin kɛlen don fiɲɛ ye o ko caman na Wamsiru Asama ko a siga ka bɔ bɛɛ lajɛlen na
ko kunungo ko an tun bɛ ka sira fɛ dɔw ɲɛ i b'a ye k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ minisiriw ye k'a fɔ k'u kana na kɛ i k'a dɔn namugulasogow ye k'o kɛwale kelen nana filɛ i jɔ bi ko ye ko kumana ko minisiri dɔw bɛ yen ni olu ni fanga i k'a dɔn k'a fɔ u ka ko taabolo ma bɛn yan'olu ka wala sɛmɛ fanga de b'olu foni ka fili o kumana k'u foni kɔ ka fili k'a dɔw bɛ kɛ i ko namasafara olu fililen don jatesi t'u kan wa ko min ye i k'a dɔn danaya bɛ bɔ u kan ka u danbentanya k'u buruja ni k'u bɔ da la i k'a dɔn jamanadenw o b'a sɔrɔ olu tigɛr'u la fo ka t'u cun u kɔfɛ u ni maa tɛ ɲɔgɔn ɲɛsira la fanga min n'u y'u yɛrɛ fa o ye o tila k'u foni ka fili o kumana ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ nin ko ye sa ko u y'a sa k'u bala ni k'u banba i k'a dɔn ko an ka laadala kuma dɔ bɛ yen ko min ye i k'a dɔn da min bɛ muguɲɛ la da min bɛ mugari la k'o tɛ se ka kuma o kumana i k'a dɔn k'a fɔ ko laada kuma o jɔlen don an ka minisiriw caman na an bɛ don min na i ko bi k'o de y'a to u tɛ se ka kɛta foyi kɛ u bɛ na gɛlɛya min sɔrɔ u tɛ se ka kɛta foyi kɛ yaasa k'o gɛlɛya wuli sabu u nakun ye min ye u yɛrɛ b'o dɔn o kumana ko min ye k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya min bɛ jamanadenw kan u nakun ye o minnu wulili ye u bɛ dɛsɛ o la kolokoto ka sira wɛrɛw minɛ o kumana ko ne ye jateminɛw fana kɛ a dɔ la ko min ye fangaw ye y'anw ko fanga furancɛ fanga yɛrɛ min bɛɛ bolo la bi i b'a ye k'a fɔ k'o kɔni kɛn bɛ k'a bɛɛ lajɛlen da kɛnɛ kan min ye k'a dɔn da mun bɛ dumuni kɛ o da tɛ se ka kuma k'olu y'o ko sɛbɛntiya bi ko ye don kibaru dila dɔw k'u kɛn bɛ k'olu damu o don kibaru dila minnu damu olu tɛ se ka kuma nka don kibaru dila minnu bɛ i k'a dɔn baara ni tiɲɛ nɔfɛ u ka baara hukumu kɔnɔ olu ko i k'a dɔn ko fanga kɛra katisation ye ko dɔw ko kakisation o kakisation ni katisation ko nin bɛɛ bɛ fanga de ko fɔ o kumana o bɛ finitigiw ka fanga mara ko fɔ o kumana ko i k'a dɔn an bɛ yɔrɔ min na i ko bi i k'i nɛ minɛ walama i ka jɛn'u ka kɛta ye o kumana ko nɔ tɛ ayiwa ko maa o maa bɛ yen n'o bɛ se ka i k'a dɔn k'a fɔ kala don i k'a dɔn taabolow la walama ni maa o maa bɛ yen o bɛ se ka i k'a dɔn gɛlɛyani se u ma ayi e kɔni i b'i nɛ minɛ de walama e fana ka taa sira wɛrɛ fɛ ɔ k'o dun t'a ɲɛ ye i k'a ye k'a fɔ ko jɛkulu dɔ k'u kan k'o sigi ko commission d'orientation stratégique des réformes politiques institutionnelles ko décret dɔ y'o ko ta k'o bila sen kan 2021 sa o décret o ye 0190 PTRM min taara marisikalo tile 31 2021 n'o bɛna kɛ ni sugandili ye ka maa 50 bɔɲɔgɔnko sugandi olu ka kɛ o kulu maaw ye ko o fana dabɔkun ye mun ye ko da caman ka don dumuni na bɛɛ k'a manze o tuma bɛɛ k'i da gulobaranin sigi ko fɛɛrɛ de tigɛlen filɛ u fɛ nin ye ko n'o tɛ ko munna ko o jɛkulu bɛna sigi tun ko minisiriso kuturu de sigilen don nin ko in kama réforme institutionnelle réforme d'État chargée des relations avec les institutions ko mun bɛna ni jɛkulu wɛrɛ sigili ye tuguni min bɛ o ko fɔ k'o fana kun de ye ka dɔw da don dumuni na olu fana k'u da don k'u nɛ minɛ o kumana ko tiɲɛ yɛrɛ la ko da min bɛ dumuni kɛ k'o da tɛ se ka kuma i b'i nɛ minɛ de o kumana ko fanga furancɛ fanga maaw y'o de faamu yo ko yala k'u na se ka da bɛɛ don dumuni na yaasa bɛɛ k'i nɛ minɛ wa ɲininkali gɛlɛn wamisɛru Tomi sigira ɲininkali Tomi o kumana ko sɔninkɔrɔ ko tɛ an ye nin saba ka bɔ Delta News kɔnɔ ka bidon boli don wamisɛru Asama ka nɔbila sɛbɛn don a tɛ primature la yan comité in tɛna sigi yen wa ko maa 50 bɛna ta olu fana da ka don wa mɛ min f'i ye hali anw yɛrɛ ka debakɛla bɛɛ yɛrɛ olu fana hali debakɛla yɛrɛ tɛ sɔrɔ bilen voilà bɛɛ bɛ siran bɛɛ bɛ siran wa debakɛla caman yɛrɛ bɛ yen olu bɛɛ taara kabiniw la sa positionnement finalement maintenant débat tɛ sɔrɔ ka kɛ fɛn fɛn tun bɛ débat animé a bɛɛ ni min ma kɛ chargé d'émission o kɛra ministre CNT gouvernement association club des soutiens a bɛɛ kɛra o debakɛla tɛ sɔrɔ tun c'est ça le Mali non c'est ça la ilaha illallah f'i ka sortie triomphale ba dɔw kɛ ka tabali gosi ka mankan ci e bɛ wele k'e da don bara kɔnɔ e b'i da gulobaranin sigi an bɛna fɛɛrɛ ɲini muru yɛrɛ la sa tant pis pour le canal boité on va t'amener dans ce comité a y'a teliya on va t'amener dans ce comité a y'a teliya n kɔrɔtɔlen de don a y'a teliya a ye n don a la n'a wolola min na ala lakale ni ala sɔnna ma ala ka koɲɛ nɔgɔya karamɔgɔ i k'a dɔn Wamsiru Asama an b'a fɔ ani k'a dɔn Delta News cakɛla bɛɛ lajɛlen min ye le témoin ye ale kuma an bɛɛ karamɔgɔ i k'a dɔn Kafi Niger sugu taa kuma sera a bɛ ɲini sere a bɛ ɲini sere a sele an tɛ taa sugu la fɔlɔ awɔ groupe commerce la i kana ni seereya ye awɔ yanni an ka awɔ an ka taa commerce la an ka segin Niger groupe commerce la n'ala sɔnna ma a bɛ ɲa ma Bakari karamɔgɔ o kumana an taara an nana dantigɛli jan tɛ o la an ye bisimila minɛ groupe commerce la ne ka nɔngɔn kari kɛ Kafi Niger la o kumana kɔni kɛra an wasalenba bɔra yan ne ka laban k'an wasalen la nati ni ala ka jɛ bisimila o kuma an taara an nana dantigɛli jan tɛ o la karamɔgɔ min bɛ
talikɛ le témoin na ale kuma bɛ a ko min ni o ye i k'a dɔn Mamadu Cɛni Konatɛ ale min n'ale yɛrɛ kun ye i k'a dɔn ACI maa ɲɛma kɔrɔ ye kɔrɔmuru o kuma na ko waati min na u y'a gbɛn ka bɔ i k'a dɔn ACI maa ɲɛmaaya la hakilila jiginna i k'a dɔn furancɛ fanga maa ɲɛma olu fɛ kuma na k'ale fana ye waati kuma kofɔlen ne k'o sɔrɔ ni ka taa kunnafoni ni kibaruyaw k'o di i n'a fɔ an da bɔra a la waati min na sisan Badiriba y'i kanto k'a fɔ min bɛ talikɛ Mamadu Cɛni Konatɛ la o kuma k'an bɛ donni min na ko B o kuma na ko jɔkun tɛmɛnen ye ko a yɛrɛ kun ye bisimila min na hakilila jiginna an kɔrɔkɛ ka i k'a dɔn émission na n'a bɛ débat politique ko fɛ radio tile don Badiriba ko kuma na Mamadu Cɛni Konatɛ waati min na i k'a dɔn a ye i ka min ni o ye Kasimu Tarawele k'o ka wele jaabi Kasimu hakilila jiginna bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ale kɔni da tɛ pan ɲininkali kunna a ye ɲininkali sugu bɛɛ lajɛlen labɛn ne k'a da i k'a dɔn Mamadu Cɛni Konatɛ ale tulo kan Badiriba ko jɔnni yɛrɛ ye Mamadu Cɛni Konatɛ an ka hakilila jigin kɛ ko chambre de commerce maa ɲɛmakɔrɔ o don o waati laban ninnu fana i k'a dɔn k'a kun ye danaya sɔrɔ ni ka i k'a dɔn ACI maa ɲɛmaaya k'o sɔrɔ nka min bɛ tali kɛ furancɛ fanga mɔɔw olu ka nani kɔnɔna na a ko jatew y'a ye k'a fɔ majɛngɛba bɛ a ka baara kɛcogo o la i k'a dɔn jalaki bolonkɛnden ɲɛsinna a ma ɲɛ min kɔ o kuma k'u ye Mamadu Cɛni Konatɛ ne k'a sen bɔ ACI maa ɲɛmaaya o la o kɛra kuma ye kuma min n'ale fana ye waati sɔrɔ kɔrɔmuru o kuma gundo fɛn o fɛn n'o kun bɛ ACI ko la k'a bɛɛ lajɛlen bɔrɔtɔ k'ale to yen gundo kun tɛ yen gundo kun bɛ kɛ Mali donc n'i bɔra la i b'a bɛɛ fara k'a fili nka n'i b'a la i b'a mamu k'a labɛn hali ni maa ko k'a bɛ fɛn bɔ i ɲɛ yɛrɛ tɛ da i kan hali ni maa ko k'a b'a a tiɲɛ fɔ i bɛ guloki bɔ o kama ko kuma ko Mamadu Cɛni Konatɛ waati min na i k'a dɔn a kɔni ye Kasimu ka ɲininkali ne ka olu jaabili daminɛ k'a bɔra ni kɔrɔfɔ caman ye dɛ a ye i k'a dɔn k'a fɔ kɔrɔfɔ caman ni k'o ma da ɲɔgɔn na a kuma na k'a kɔni ye i k'a dɔn hakililajigin kɛ ale yɛrɛ donna ACI kɔnɔ cogo min na a y'o da sera nin bɛɛ lajɛlen ma o kuma na a ye baara minnu kɛ a ye nin bɛɛ lajɛlen lase nka ko o kuma na ko n'i ye kɔrɔfɔ ta k'a jateminɛ k'i b'a ye k'a fɔ woba bɛ kɔrɔfɔ kɔnɔna na sabu Mamadu Cɛni Konatɛ waati min na a kɔni bɔra ACI maa ɲɛmaaya o la o kuma na musaka ko kuma o kɔrɔfɔ bɛ sen na a bɛ taa sefa wari sigiyɔrɔma miliyari caman k'a y'o bɛɛ lajɛlen ci wara ku la o kuma Mamadu Cɛni Konatɛ o kuma ko n'a ta bɛɛ lajɛlen waati min na kibaruyaw ni kunnafoniyaw bɔra ni u ye k'a yira k'a fɔ o kuma na jamana yɛrɛ jɔsenbaw jamana ka sɔrɔ dakunba ani jamana yɛrɛ ka i k'a dɔn k'a fɔ cakɛdaba in n'o i bɛ ACI ko fɔ waati min na Mamadu Cɛni Konatɛ ye nin jigida ye ni k'a maa ɲɛmaaya sɔrɔ Badiriba ko Mamadu Cɛni Konatɛ k'a ye kɔrɔfɔ caman fɔ ni k'a daja a yɛrɛ la nka ko min y'a tiɲɛw ni k'a dɔn k'a fɔ dalilu wɛrɛ minnu bɛ yen o de jɛlen don k'a fɔ miliyari sigiyɔrɔma 21 i k'a dɔn o kunkanko kibaruya bi sen na i n'a fɔ administrateurs y'a yira k'a fɔ o kɛra majɛngɛba ye waati min na a bɛ mara kun na on dirait les administrateurs ont révélé en clair un endettement de plus de 21 milliards. n'o y'a sɔrɔ o kɛra o tɛ ko cɛɲi ye dɛ ale yɛrɛ ye Mamadu Cɛɲi nka a ma ko cɛɲi kɛ nin ye Mamadu Cɛni Konatɛ Badiriba ko kuma a bɛ sefa wari sigiyɔrɔma miliyari caman bɔ min n'o bɛɛ lajɛlen yera a kɔ o kuma na min n'o bɛ tali kɛ kibaruyaw ni kunnafoniyaw la k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni dira nka nin maa kofɔlen ye ko kuma mun na i k'a dɔn k'a fɔ a taara nin kumaso in na a ye kibaruyaw caman ni k'olu kɔni kafara ɲɔgɔn kan ani soba minnu n'olu bɛɛ feerela an ka jamana jɔyɔrɔba minnu n'olu bɛɛ feerela k'a ye nin bɛɛ lajɛlen feereli gafew a n'a dalu k'olu bɛɛ lajɛlen bɔ k'a yira nka Badiriba ka fɔ la ko n'i y'a ta k'a jateminɛ yala nin kuma ye nin ye wa ani nin waati ye nin ye wa o kuma na waati min na Mamadu Cɛni Konatɛ o kuma k'a ye nin bɛɛ lajɛlen kɔni yira k'a fɔ ko so minnu n'olu feerela o kuma na u feere daw ni k'a dɔn u feere hakɛw ani wari minnu n'olu dira ani juru minnu bɛ sen na k'a ye tiɲɛ ni Ala ka courage sɔrɔ ka nin bɛɛ fɔ nka ko donni min na tun bɛ yen donni min na tun bɛ mara kun na donni min na i k'a dɔn a da tun bɛ tulu la donni min na a yɛrɛ i k'a dɔn k'a fɔ danaya b'a la donni min na i k'a dɔn nin don in kama n'a sɔrɔ a yɛrɛ tun ye nin ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔbaa ye ko kuma ko Mamadu Cɛni Konatɛ ko mɛnɛ nka Mamadu Cɛni Konatɛ waati min na i k'a dɔn a gwɛnna ni ka bɔ ACI maa ɲɛmaaya la k'a fɔ ko miliyari sigiyɔrɔma caman juru kɔni yɛlɛn bɛ o la o kuma na ko min ye jamana ka sɔrɔ ye k'a bosoba i k'a dɔn o kunkanko kibaruyaw la caman bɛ yen minnu yɛrɛ kun mago bɛ danaya sɔrɔli la k'o kuma ko danaya ma sɔrɔ ka bɔ nin yɔrɔ kofɔlen in yɔrɔ Badiriba ka fɔ la ko min ye Mamadu Cɛni Konatɛ miliyari sigiyɔrɔma caman kuma fɛn bɛ sen na o
kumana k'a tunni ni k'a dɔn k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen la ɲaamini a ko ala ni tiɲɛ ka kan k'a ka gɛlɛ a k'i se k'i yɛrɛ jɛya o kɔnɔ nka kɔni ye waati sɔrɔ ani kuma sɔrɔ ani ka waati sugandi ni ka i k'a dɔn k'a fɔ yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ baara ninnu na o kumana a fiɲɛ tɛ ale la a fiɲɛ bɛ mun na ani k'a dɔn minisiri mun na ko a dɔw yɛrɛ kɛra f'a ye i k'a dɔn jalaki ɲɛsin olu bɛɛ lajɛlen ma nka an bɛ se ka min kɔni fɔ kɔrɔmɔrɔ ko min bɛ tali kɛ kɔrɔfɔ in na a sɛbɛkɔrɔ cayara nka min bɛ tali kɛ Babadu Cɛni Konatɛ i n'a fɔ an da bɔra a la cogo min na kɔrɔmɔrɔ waati min na mara tun bɛ senna waati min na i da tun bɛ i k'a dɔn a baara la yala mun b'u bali ni ka ɲɛfɔli kɛ walima mun b'u bali ni ka yɛrɛ k'a fɔ nin bɛna kɛ a ti bɛn ma o tuma na ne na baara sɛmɛ ayi fiɲɛ tɛ yen n'i b'a la n'i bɔra de fiɲɛ b'i ye o kuma ko Mamadu Cɛni Konatɛ k'a ko ne nin ɲɛfɔli ninnu kɛ lɛrɛ fila bonyanko o kumana ka maa caman bɛ yen olu kɔni gosi u hakili la o kumana ko caman fana bɛ yen minnu bɛ yen k'a fɔ olu y'a jateminɛ n'o ye jateminɛkɛbaw ye k'a ye k'a fɔ tiɲɛ ni ala ka kan a kɔni ye cɛ waati sɔrɔ ani ka kuma sɔrɔ ni ka bɔ ka ɲɛfɔli dɔw kɛ ka seereya dɔw ni jɛya dɔw di nka ko kuma ko yala nin bɛɛ lajɛlen ye tiɲɛ ye wa o kuma ko ɲininkali tɔ min bɛɛ min jɛlen don miliyɔn sigiyɔrɔma caman miliyari sigiyɔrɔma caman i k'a dɔn ko wo ba de bɛ ase kɔnɔna na ko bɛɛ lajɛlen y'u seere wa k'o kumana k'o bɛ kunna bi kun min n'i k'a dɔn k'a fɔ gwɛni tara ka ɲɛsin Mamadu Cɛni Konatɛ ma baw a ma baara bila nka u y'a gwɛ ni ka bɔ ase ma ɲɛmaya baara bila ma nɔgɔya koyi k'i bɛ gwɛn de k'i foni ka fili ne m'a f'i ye k'u b'a dɔw fili ko ne ma taa fara fatiri in kɔnɔ kunkanko kibaruya n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan o kuma ko un ex-PDG aux abois a ja wulilen de don a hawujalen de don a hakili sigilen tɛ sisan dɛ o ma k'a hakili sigilen tɛ Abdramane Keita i k'a dɔn le témoin kɔnɔna na ko n'i kɔni y'a ta k'a jateminɛ a bɔra ka ɲɛfɔli caman kɛ a ye chiffre caman di a ye so feere cogo caman fɔ nka nin bɛɛ lajɛlen la yala k'o la dangɛnɛmana na tiɲɛ ye mun ye o kuma k'a kɔni gwɛnna i k'a dɔn k'a fɔ ka bɔ ase ma ɲɛmaya la wa i k'a dɔn nafolo sefa wari a tununen caman bɛɛ i k'a dɔn min bɛ tali kɛ ase kɔnɔ an bɛ donni minɛ ko bi n'ale tun ye baara yɛrɛ de bila k'a sababu kɛ ko ninnu fɛnw bɛɛ ale nana ninnu sɔrɔ yen a k'u bɛ ka feere a yɛrɛ an tun tɛ ka da la k'u bɛ ka feere a yɛrɛ ɲɛna sa kɛ walama ale nana a m'a fɔ k'a nana sɔrɔ a dɔw kɛra wa k'u ma k'ale ka waati la wa n'i nan'o sugu sɔrɔ yen i tun bɛ nin fɔ ka bɔ waati o de bɛ danaya da e kan état de lié nka e fɔ ne kɔ ka fili ne ye fɛn fɛn fɔ sa o kɔni bɛɛ ye tajugu sara kuma ye anw bolo sabu an tɛ se ka da o la bilen o walama de a k'i to yen de n'i y'a fɔ an bɛ sɔn wa i bɛ se ka wala sɛmɛ ka da o kan k'i to yen ka kuma ma nɔgɔn koyi munna o de tɛ ka gɛlɛya e bɛ jɔyɔrɔ la nka o y'i dabara sa yala o y'i da cimuru sara bɔ wa i da ma b'o de la sa tant que n'o ma kɛ ni min tɛ kari o ni tɛ kulɔ ko ye a filɛ dɛ o de fiɲɛ bɛ maliden na maliden ɲina k'ale hadamaden ɲɔgɔn de jɔlen don n'a ka latigɛ ye k'a sɔrɔ a ɲinana ala kɔ walahi hadamaden ɲɔgɔn min b'a kɛ ala de b'o yamaruya siga t'a la nka anw ɲina k'o de y'an ka diɲɛ lahara ye ala tɛ yen baara banna nka ni an bɔra la tuma min an bɛ ala ye ni min bɔra place la walama n'a gwana de an bɛ ala ye olu de bɛ ɲinini kɛ sa ka kuma waraka de daminɛna o tɛ mankutu tiɲɛ ye wa nka waati min na n'i bɛ yen munna e t'a kɛ interview gansan a tɛ sɔrɔ sabu u bɛ siran n'u ye k'a sɔrɔ i bɛ waati min na i kan ka ɲɛfɔli kɛ o kuma de o de y'a tiɲɛ fɔ kuma ye danaya de bɛ da i kan o la o nka n'i bɔra waati min na nin kɛra tɛ dɛ nin kɛra tɛ dɛ n yɛrɛ seko tɛ dɛ solidarité gouvernementale dɛ solidarité directionnelle dɛ solidarité gouvernementale jamanadenw kɔ kan jamanadenw joli kan u ni kan o mu solidarité aw sigi kun ye jɔn ko ye ko gouvernementale ala ka kuɲɛ nɔgɔya n tɛ parti la n tɛ gouvernement na o de y'a to non on va t'amener dans les comités stratégiques là ko comité stratégique orientation ni mun ko comité d'orientation et de réforme stratégique dasi dɔ ye a t'a to a tɛ anw to ala ka comité la a y'a to an ka taa ni ye sa maa 50 olu fana bɛ taa dɔ susu awɔ a to an ka dɔɔni susu sa janɲɔ masa annonceur b'ale ta ni ye annonceur ta i b'a ye k'a fɔ Alimata Jɛnɛpo ale kumalen don i k'a dɔn senamatigiw ka yɔrɔ min bɛ n'a b'u kisi sirabakan kasara tɔɔrɔ ma n'an ko a ma ko échangeur min bɛ Sogonikɔ autogare yɛrɛ ma surunya la k'o kɛlen don ɲamanbɔnyɔrɔ ye bi kasa dɔ bɛ yen nɔ o tɔgɔ de ye ko kasa kelen suma kelen ayiwa janɲɔ masa fɛn min i k'a dɔn Sogonikɔ sigidaba 6nan i k'a dɔn o kɔnɔna don a dɔ la fɛn min i k'a dɔn an ka garebaw bɛ yen nɔ n'o ye autogare ye Sogonikɔ
o kumana ko ala ni ka dɔ ladonbaliya ala ni ka dɔ saniyabaliya fɛ échangeur min bɛ n'a dabɔlen don sɛnɛmatigiw ka i ka dɔ yɛlɛ a sanfɛ ni ka tɛmɛ k'u kisi sirabaga kasara ma o de kɛn bɛ ɲamanbɔyɔrɔba ye bi min ye i ka dɔ a ko ye sa i b'a ye k'a fɔ ko a siga tɛ maa si la k'a fɔ ko min ye sɛnɛmatigi bɛ yen maa bɛ 1000 bɔ bi o si tɛ sɔn ka yɛlɛ fɛn in sanfɛ k'a sabu kɛ a taabolo ani k'a dɔn a lahala bɛ cogo min bi otogari yɛrɛ k'a kun dabɔra fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ maaw kana taa i k'a dɔn u fereke bolifɛnw na sirabaga kasara u ka juguya o kuma na nin dilanna olu ye u ka yɛlɛ sanfɛ ni ka tɛmɛ u ni bolifɛnw tɛ ɲɔgɔn ye k'a nana kɛ i k'a dɔn kariw i k'a dɔn o baaradaw n'o ye compagnie de transport ye olu jɔyɔrɔw ye ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen minɛ feerekɛla yaala-yaalaw bɛ yen ani sigi tɛntɛrɛ feerekɛlaw olu fana bɛ yen i k'a dɔn feerefɛn si bɛɛ lajɛlen madannen don nin yɔrɔ kofɔlen in na ayiwa min ye i k'a dɔn k'a fɔ i b'a fɔ ko a dabɔra o de kama fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ n'i sera yen a bɛ k'i ɲɛna ko nin ye magasin min i k'a dɔn k'a fɔ a dayɛlɛlen don ka bila diɲɛ na a dɔ la ko maa minnu bɛ yen n'olu bɛ tɛmɛ échangeur nin fɛ an bɛ yɔrɔ min ko bi ko n'i ma ɲa échangeur nin tɛmɛnin kɔ f'i ka kɛ cɛkisɛba ye walama musokisɛba dɛ n'i yɛlɛn'a sanfɛ ka ban e de b'i ɲɔ minɛ fo ka t'i jigin ka bɔ a sanfɛ n'o cɛkisɛya n'o musokisɛya tɛ maa min na échangeur ye k'a to yen n'o tɛ kasa n'i saran f'a na kɛ banajugu y'i la o kumana ko min ye i k'a dɔn nin ko ye sa a dɔ la ko min ye i k'a dɔn maa minnu bɛ yen n'olu fana kɛlen don k'a yɔrɔ kɛ feerekɛyɔrɔ ye ko sabara feerelaw fini feerelaw ani k'a dɔn bolofɛn wɛrɛw feerebaw olu bɛɛ lajɛlen tan bɛ nin yɔrɔ in fana fa ka fara ɲamanton n'a nɔgɔjugu kan a n'a kasa i b'a ye k'a fɔ cakɛdaw n'o ye bolimafɛnw ka cakɛdaw ye compagnies olu fana talen don yɔrɔ bɛɛ lajɛlen tɔ fereke nin yɔrɔ kofɔlen in na ye o kumana ko min farala o bɛɛ kan dɛ commerçant minnu bɛ yen n'olu kɔni taara nin échangeur nin kɛ u ka bitigi yɛrɛ ye k'a kɛ u ka magasin yɛrɛ ye o kumana ka u sago n'u dungɔ u b'o de kɛ nin sanfɛla in na ye a dɔ la k'i b'a ye k'a fɔ ko dɔw yɛrɛ bɛ yen olu kɔni tɛ i k'a dɔn dabolo wɛrɛ ɲini ko ye nin yɔrɔ in ye olu ka damanda de y'i kɔrɔ o kumana ko n'i y'a jate minɛ ko fɛn min ye i ka échangeur nin ye k'a dabɔ kun ye fɛn min ye o de ye maaw ka se ka i k'a dɔ sira tigɛ k'a sɔrɔ ni bolifɛnw ma ɲaami ɲɔgɔn na sabu a yɔrɔ bolifɛnko fereke barika ka bon kosɛbɛ janjo masa o kumana ko min ye a bɛ sira camancɛ yɛrɛ la nka ni échangeur ye min bɛ yɛlɛ sanfɛ o kumana sennamatigiw ni bolifɛntigiw tɛ ɲɔgɔn ye a jɔ an ko ka taa se ɲɔgɔn ma ko nka n'i yɛlɛn'a sanfɛ e n'i da poro k'i nun poro k'i ɲɔ minɛ tuma dɔ la i b'i ɲɛ yɛrɛ tugu ka taa ma nɔ tɛ n'i ɲɛ dara nɔgɔ dɔw kan n'i ɲɛ dara nɔgɔ dɔw kan a bɛ dumuni a b'a kɛ ko a b'a gɛlɛya maaw bolo koyi ayiwa ko min ye o gɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen ye i b'a ye k'a fɔ ko yɔrɔ in ka ja dugumala fana na ka fara o kan ko n'i y'o bɛɛ jate minɛ ko ka taa ɲaman to yen finikɔrɔw sabarakɔrɔw ko banakɔtaw olu bi kɛ yen ɲɛgɛnɛ o bɛ taa kɛ ka fara o kan ka t'o ɲaami ji nɔgɔw fana na ko nin bɛɛ lajɛlen de faralen ɲɔgɔn kan o de tɛna ka kɛ suma kelen ye ko kasandanaw o kasandanaw nin cɛ bɛɛ tɛ se k'o sama k'i bi ɲɔgɔn kan fori ko ye o kumana ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko e ka wuli ka taa munumunu da ye dɛ sekondi damadɔ dɔrɔn k'i bɛ tiɲɛ dɔ ye o i na jateminɛ dɔ kɛ k'a fɔ ko fɛn min ye nin yɔrɔ in ye k'a bayɛlɛmana ka kɛ i k'a dɔn foroba banakɔtaa kɛ yɔrɔ ye k'a kɛra bɛɛ lajɛlen ka sutura de ye maa min ma mago mana s'a ma k'a ta sɔgɔma ka taa se su ma o b'i ma mago ɲɛnabɔ yen nɔ o kumana ko a ka gɛlɛ maa min bɛ se ka échangeur ni minɛ bi ka taa jigi k'a sɔrɔ ko i k'a dɔn k'a fɔ i ma degun sɔrɔ ko nin ye tiɲɛniba ye dɛ nafolo de sarakara nin na yaasa lafiya ka na sennamatigiw fɛ i k'a dɔn k'a fɔ faso b'a jɔ k'i bolo bɔ a la a jɔra minnu kama anw fana b'a tɔ la nɔgɔ o kumana ko min ye i k'a dɔn nin ko in nafa ye ko n'i y'a lajɛ k'a lajɛ musaka min donna a la ko ka n'a minɛ ko lajɛ bi a bɛ maa misi dɛ a b'i jigi tigɛ kosɛbɛ o kumana ko min ye circulation routière ye a dabɔra ko kasara ka dɔgɔya nin tun y'a dɔgɔya sira dɔ ye maa min y'a jɔ a waatiw la a y'a jɔ n'o hakilina de ye ko nka ko nin dɔw ye tiɲɛni de ye faso ma faso nafolo ta k'a don a la nka a minɛ ko ɲuman faso denw yɛrɛ bɛ dɛsɛ k'o kɛ faso marabaw minnu ye nafolo don a la olu fana bɛ dɛsɛ k'o kɛ o kumana ko min ye welewele k'a b'o de da ka ɲɛsin i k'a dɔn sigidaba wɔɔrɔnan a maa ɲɛmaw ma n'o ye commune 6 ye a ka ja bamakɔ i k'a dɔn k'a fɔ a mairie o maa ɲɛmaw bɛ wele ani maa minnu bɛ yen n'olu kan k'u wasa don échangeur ni a ladonni na a n'a lasaniyali la ko nin bɛɛ lajɛlen welelen don cogo min na u bɛ se ka nin ko in kɛ i k'a dɔn a laɲini na cogo min na a ka k'o ye tagasegin kɛbaw olu ka lafiya sɔrɔ o kumana ko min ye nin ko ye sa bɛɛ lajɛlen kɔni welelen don n'o tɛ maa o maa mago bɛ se échangeur ma bi degun de b'i bolo a yɛlɛngajigi la o kumana ko an ka hakilinaw lajɛ a n'a ɲɛci an k'o lajɛ ka sɔrɔ ka baaraw kɛ ale ma jɛnɛbo nin y'ale ka nɔbila sɛbɛn ye an y'a bɔ annonceur kɔnɔ o ka bidon boli don janjo kɔrɔmɔrɔ o kumana an jigi b'a la k'a fɔ welekan na mɛn k'a dɔn yɛrɛmara kafo maa ɲɛmaw fɛ commune 6nan ani bamakɔ mairie-ba kɔntɛ nin kɔrɔfɔ in a sɛbɛkɔrɔ fɔra a fɔra dɛ n k'a fɔ Sori Ibrahima yɛrɛ a ma segin a la kuma si wallahi Sori Ibrahima Diallo
fɛn fɛn bɛ sira kan a b'a fɔ kuma bɛɛ a bi segin a kan wa a ayi bi kundo kɔni tɛ siraba ko la sori tɛ min wala ayi Bamakɔ yan o tɛ awɔ o tɛ yen o ma an b'i k'a dɔn ka jigiya k'a fɔ ko min ye yɛrɛmarakafo ma ɲɛmaw ye u na fɛɛrɛ tigɛ bon ni yɔrɔ échangeurs yɛrɛ k'i bɔ yen kɛ yɔrɔ minnu dilanna ko espace public ni espace vert a lajɛ kɛ olu kɛlen don wagabɔw dagayɔrɔ ni delikɛlaw olu ka sow de ye bi k'a bɛɛ lajɛlen kɛ tiɲɛnikɛyɔrɔ ani ɲɛnamini furatalaw ka gazɔnw binkɛnɛ minnu bɛ yen mais n'i ye jigiya ta kuma o kuma ko ninkura bɛna fiyɛ jamana ko la o de ye jamana yɛrɛ ni yɛrɛ tɔ samatɔ ye ka bɔ a la ni tɔni min b'a la dɛ ninkura parce que c'est-à-dire n'i ye jigiya ta kuma o kuma ko ninkura bɛ fiyɛ a la i bɛ fɔ jigi kɔ mais il est grand temps n'o a yɔrɔ dɔw bɛ yen olu dabɔra adamaden yɛrɛ ni ka hinɛ kama fiɲɛ duman ka tɛmɛ fiɲɛ duman bɛ yen yɔrɔ sumalen don jiri feerew bɛ fa bɛɛ fɛ binkɛnɛ dasilen don nka o bɛɛ kɛra binjalan ye bi yiri ninnu bɛɛ halakira finikolon ni sabarakolon ni buwatikolon ni manakolon de kɛn bɛ k'o yɔrɔw fa musaka min donna a la k'a lajɛ ka n'a bi lajɛ a dɔw kun tɛ ala ka koɲɛ nɔgɔya n'an yɛrɛ ma ɲumanya fari da an bɛ k'a bɛɛ da marabaw kun a bɛɛ tɛ marabaw nɔ ye dɛ maliden yɛrɛ de tiɲɛna jamana den yɛrɛ bilama maliden de tiɲɛna anw yɛrɛ de tiɲɛna walahi anw yɛrɛ tiɲɛna an tɛ sɔn o ma an tɛ sɔn o ma wa an kan ka min fɔ an t'o fɔ bɛɛ ko ko n yɛrɛ kun kelen bɛɛ lajɛlen ko ko n ka to nasaniya la de ala k'an bɔ ala ka koɲɛ nɔgɔya n'o tɛ ni jamana in ka bɔ ala faranga don dɛ a bɛ bɔ tɛmɛ n'an ye kɔrɔmɔrɔ indicateur de renouveau bɔ ko 3790 ani i k'a dɔn k'a fɔ seeke bi arabadonya bɔli don min ye Abubakar Sidiki Fɔnba o kumana CNT maa don o tɛmɛnen ka bɔ yen fɛɛrɛtɔ min n'o k'a ma ko ADPM i k'a dɔn k'a fɔ o fana maa ɲɛmaa don hakilila jiginna ko a ko maa waati minnu n'o bɛna dabɔ nin waati in na kɔrɔmɔrɔ ko olu bi fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ tigɛ i k'a dɔn jamana cogoba dɔw bɛ yen ninkura ka fiyɛ olu la olu cakɛdaw ka lawuli a ka kɛ diyagoya yɛrɛ ye a bɛ kuma taxi kofɔ a bɛ ikoma kofɔ a bɛ usine de télé farakɔ kofɔ a bɛ n k'a fɔ Suprama kofɔ ani IMPP Abubakar Sidiki ko laɲini bɛ kɛ nin ye ko k'a sababu kɛ mun ye k'an bɛ donni minɛ ko bi ko waati a da sera yiri ma dɛ wa i terikɛ fana terikɛ don koyi i terikɛ de n terikɛ jɔ Adama terikɛ de ye Abubakar Adama Fɔnba Adama Sanɔgɔ awɔ donc Bakari de ye pikiri kɛ Adama ɲɛfara la ale de ye pikiri kɛ Adama ɲɛfara la walayi o ma n terikɛ kɔni kalen k'a ye ko fo ka bayɛlɛma de la nati ni bayɛlɛma ma na a man ɲi ayi ale ta ne ko n ko maa damadɔ bɛ yen ne y'i miiri Comatex Icoma nin bɛɛ lajɛlen datugu ye Itema Suprama TD Farakɔ u n'a ɲɔgɔnna Sonatamu hali digi kelen don olu la cigarette alimɛti usine céramique ko kuma tɛ fɔ olu tun na yɔrɔ Bangida tamati lɔgɔti dilan ça c'est fini depuis là o ma min ye i k'a dɔn k'a fɔ rapporteur fana don commission de santé o la CNT maa ɲɛmaa don Abubakar Sidiki Fɔnba k'a y'a ŋaniya ne ka o fɔ CNT ka laada la i k'a dɔn k'a fɔ wuli min n'o bɛ kɛ n'u k'a ma ko rentrée parlementaire i k'a dɔn k'a kɔni ye sɛbɛnni kɛ a ka page Facebook kan i n'a fɔ Badiriba y'a fɔ cogo min na ko fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ de bɛna tigɛ société nationale minnu bɛ yen n'a bɛ Comatex ko fɔ n'a bɛ Icoma ko fɔ n'a bɛ usine de i k'a dɔn k'a fɔ TD Farakɔ ko fɔ n'a bɛ Suprama ko fɔ n'a bɛ IMPP ni ka o ko fɔ ko dabali ni fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ walasa ninnu ka lawuli Abubakar Sidiki Fɔnba ko a y'o laɲini ni ka o kɛ i k'a dɔn hakilila jiginna k'a ka hakilina bɛ boli o kan ko wa ko y'a dɔn wulikajɔ fana wɛrɛ bɛna kɛ min bɛ tali kɛ carte min n'o bɛ carte nina ko fɔ o gɛlɛya min bɛ jamanadenw kan i k'a dɔn ani jamanaden minnu n'olu sigiyɔrɔ bɛn bɛ kɔ kan kɔrɔmɔrɔ olu ka gafe ko n'u ka fatiri ko fɛɛrɛ bɛ se ka lasɔrɔ na cogo min na k'olu b'u cɛsiri nin baara in o la ko kumana ko ninkura bɛna fiyɛ jamana baara taabolo la dɛ ko k'a sababu kɛ mun ye jamanaden minnu n'olu sigiyɔrɔ bɛn bɛ kɔ kan kɔrɔmɔrɔ walasa k'u bonya i k'a dɔn k'u to u danbe kɔnɔ jamana wɛrɛw fɛ k'o bɛ labɛn kabi i k'a dɔn jamana yɛrɛ kɔnɔna na Badiriba ka fɔ la min ye Abubakar Sidiki Fɔnba ye k'a y'i kanto k'a fɔ o kumana jamana fana ka hɛrɛ ani jamana ka nafolo ani jamana ka yɔrɔ kɔrɔmɔrɔ ko k'olu ci wara kula ko danbi kari nin bɛɛ lajɛlen la i k'a dɔn k'a misali dɔ ye IR dugukolo ko ye dugukolo ko min n'a ɲaaminen don IR la kɔrɔmɔrɔ ko fɛɛrɛ bɛ tigɛ i k'a dɔn k'a fɔ ɲɛɲini ka kɛ nin bɛɛ la Badiriba ka fɔ la
Abubakar Sidiki fɔma k'a ye nin sɛbɛn ka page Facebook o la k'a ye kanto k'a fɔ ko sariya fana bɛna ta walima olu bɛna laɲini kɛ fɛɛrɛ ka tigɛ i k'a dɔn yɔrɔ sahalen minnu bɛ Bamakɔ yɔrɔ sigiyɔrɔma 2021 u ko ma ko espace vert kɔrɔbɔrɔ ko ninnu bɛɛ lajɛlen latunnen don ninnu bɛɛ lajɛlen laɲagaminen don wa ko ɲɛnabɔ bɛ ɲini ka taga ɲɛsin nin bɛɛ lajɛlen ma parce que b'a ka fɔ la o kuma ko min bɛ tali kɛ Abubakar Sidiki fɔma la ko k'a fɔ ko olu bɛna to i k'a dɔn CNT kɔnɔna ten dɔrɔn wa k'u ko walima ko ka taama bɛ bɛn i k'a dɔn ministériso dɔrɔn ma wa k'u bɛna bali ka taamaw kɛ yɔrɔ minnu n'o ye direction centrale ye o kumana i k'a dɔn k'a fɔ ka taa ɲininkaliw kɛ gɛlɛya minnu bɛ ani taabolo minnu bɛ o ko la kɔrɔbɔrɔ k'u kumana k'u b'u k'a dɔn u sen da nin bɛɛ lajɛlen nɔfɛ parce que b'a ko a ko min bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ la sariyaw olu latigɛcogo ɲuman na k'o bi wajibiya i k'a dɔn k'a fɔ jamana marabaaw olu kan o kumana ko bayɛlɛma kura minnu n'olu bɛna kɛ i n'a fɔ politiki kunda i n'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ jamana yɛrɛ sariya sunba kura kunda walima ka i k'a dɔn k'a fɔ ka hakilina wɛrɛ ta ka ɲɛsin accord d'Alger ma majɛngɛ minnu bɛ o la walima min bɛ tali kɛ k'a dɔn sariya minnu dara olu ka labato i n'a fɔ kalankaramɔgɔw ka article 39 walima min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ faamaw n'o ye Mali armée olu ka sariya minnu n'olu ka kan ka se ka bila u ka minɛ kɔnɔna na walima plan de carrière minnu n'olu bɛ agent de santé u bolo walima i k'a dɔn k'a fɔ sariya kisɛ yɛrɛ kan ka tila walima jamana kɔnɔna na tiɲɛ minnu ka kan ka fɔ ko wajibi i k'a dɔn k'a fɔ kiiritigɛbaaw kan k'olu n'a ɲɔgɔnnaw na kɛ u ka baarabaw olu ye parce que b'a ka fɔ la ko min ye Abubakar Sidiki ye ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Mali gɛlɛya na i k'a dɔn k'a fɔ a banaba ye mun ye bi k'o de ye denmisɛnw ka baara ko o ye o kuma ko denmisɛnw ka baara o kuma ni baarada ninnu dayɛlɛla ka fɛɛrɛ tigɛ ka i k'a dɔn k'a fɔ ka jamanadenw ta u la k'o bɛ na kɛ i k'a dɔn k'a fɔ u ka wulikajɔ ye wa ko gouvernement min n'o bɛ bi u bi sɛgɛsɛgɛli ni k'a dɔn k'a fɔ min ye boloda ye k'u ta k'u sɛgɛrɛ u ti da gouvernement dɔrɔn ma dɛ bawo ministres m'a kɛ ka ɲɛ n'olu y'a kɛ ka ɲɛ ni ministres y'a kɛ ka ɲɛ kɔrɔbɔrɔ ni directeurs m'a kɛ ka ɲɛ ko yala a ti ka tɔ k'a jɛ ye wa o kumana k'olu bɛna taama ne ka don i k'a dɔn k'a fɔ yɔrɔ caman kɔnɔna na i n'a fɔ ni session in kɔnɔna na Murufin Kamara ale ka i k'a dɔn k'a fɔ fasiri don an y'a bɔ indicateur du renouveau hakilina in ka ɲi ko Ala k'a ɲa ka d'u ma nka baara b'u bolo baara b'u bolo nɛgɛ min gɔlɔnen bɔra i k'a dɔn Mande numutanya tɛ kulu min yɛrɛ fana gɔlɔnen yɛrɛ na sangarani i k'a dɔn ba jeliba a t'o kɛɲɛ ko fote o kumana fɛn min ye nin ko ninnu ye n'o tɛ kuma ninnu ka ɲi koyi a bɛ kɛ diyagoya de ye an ka jigiya dɔw fana ɲini wa u kana da hali CNT kɔnɔna in ma koyi hali ni CNT ninnu taara gouvernement kura min bɛ na a ka fɔta ninnu kelen-kelen ka wajibiya o gouvernement kan c'est à dire ni yɛrɛ y'i ka wajibiya o gouvernement kan n'o tɛ an bɛ fɛn fɛn a bɛɛ ye koba kuntanw ye sinon an b'a fɔ sisan Maliden yɛrɛ de problème ye ko parce que a dɔw bɛ i b'a sɔrɔ département na ministre bɛ cɛsiri min kɛ nka a bɛ di directeur minnu ma olu ko o labɛn kɔrɔbɔrɔ olu bɛɛ y'a fama la cili min kɛ waraku la ministre yɛrɛ tɛ se k'o ɲɛnabɔ walima i b'a sɔrɔ o directeur ye dɔ ka pion ye o bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ o ka ministre dili tigɛ walima ni min bɔra yen min bɔra place la ayi o kɔni bɛ défaut bɛɛ sɔrɔ ka ɲɛsin maa ma min ye ministre sɔrɔ n ko c'est à dire kabako don quoi Mali ye kabako jamana ye dɛ ni directeur national dɔw bɛ yen dɔw bɛ yen olu ko dugutigi kɔrɔ tɛ dugu ɲalen fɛ a sɛmɛntiyalen don dɔw ka taabolo la Jajo Masa an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni ye indépendant b'ale ta indépendant ta i k'a dɔn jatigɛwale kɛbaa tigilamɔgɔw ka bingani u y'a ta ka kɔna i k'a dɔn an ka faamaw jɔsen sɛgɛrɛ ye nka bɔnɛka sanni ka b'u ɲɛ na sabu u ye npogo kɔnɔ kelen de don u la i k'a dɔn tiga ma don a n'a la fiyewu jatigɛwale kɛbaa tigilama 15 o su folofololen yɛrɛ ko wulusu bɔlɔ kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ maramafɛnw olu minɛna ani i k'a dɔn minɛn caman wɛrɛw ko fɛn min i k'a dɔn jatigɛwale kɛbaa tigilamɔgɔw nin ye i k'a dɔn npogo dɔnɔ y'u la a datolen fil'u la nin ye kɔna i b'a ye k'a fɔ k'u caman kɔni bilala su la a dɔ la min ye Abulayi Jara ye ale ni fasiri indépendant kɔnɔ bi a ko i k'a dɔn an ka wolomasiri tabaw ye cɛw ye dɛrɛ u ye i k'a dɔn bingani dɔw y'u kɔ a disi daw la ni k'o ɲɔni ka sɔrɔ ka npogo kɔnɔ kelen don jatigɛwale kɛbaa tigilamɔgɔw la ka bɛn ni kununko tarata don ye a kɛra i k'a dɔn u jɔsen min bɛ kɔna o kumana ko bin kɛra yen de kan a bɛ i k'a dɔn don Ansa cercle fɛ o bɛɛ lajɛlen bɛ Moti marabolo kɔnɔna de fɛ ko jadimaw ko olu de wulila ka na suru ni yɔrɔ kan i k'a dɔn u maa tan bɔɲɔgɔnko i k'a dɔn maramafɛnw b'u bolo fo k'a ɲɔkurun sɔɔri a dɔ la ko i k'a dɔn anw ka wolomasiri tabaw ni ŋɛɲɛ o wuliliw nɔfɛ u ye ŋɛɲɛ ɲimi u kama u y'a fisaya taama ye sentɛgɛ ni ko laban nka o m'a to u k'u to yen koyi fɛn min y'an ka lakana tigilamaw ni wolomasiri tabaw ye olu ye bɔnɛ jigi jatigɛwale kɛbaa tigilama ninnu kan a kɔni a bɔr'u da k'a ma ɲɛ koyi fure 12 o folofololen yɛrɛ i k'a dɔn k'a fɔ i b'a fɔ wulusu ayiwa min ye i k'a dɔn olu kɔni tun bɛ maaw ɲɛkɔrɔ ye o tɛmɛnen
tɛmɛnen kɔ u ye maramafɛn caman u y'olu minɛ hakaja a bɛ fɔ min ma i k'a dɔn k'a fɔ ko PKM o 3 u y'o minɛ ani i k'a dɔn LRAC o 2 ka taa se i k'a dɔn Roquette o 4 ani PM o 8 fo ka taa bila i k'a dɔn k'a fɔ chargeur 15 ani i k'a dɔn min ye k'a dɔn ko maillon o 4 fo ka taa se i k'a dɔn k'a fɔ kisɛ ma kisɛden min n'a bɛ fɔ ko 7,62 mm o k'a dɔn ko o kisɛden o chargeur falen badenw ayiwa n'i k'a dɔn moto 4 ka taa se k'a dɔn arajo 6 ma ani téléphone portable wolomasiri tabaw ye nin bɛɛ lajɛlen de sɔrɔ binganikɛla ninnu kɔfɛ ayiwa ko anw ka maa kelen o kɔni tora ko la n'o ye an ka wolomasiri taba ye faama an bɛ dugawu kɛ ala k'o dayɔrɔ nɛɛma nka jugu ninnu ala k'u sufɔlɔ bɛ jahanama ma fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ commandant min bɛ secteur la n'o ye secteur 4 ye opération Maliko colonel Umaru Tarawele ale wulila ka taa kɛnɛ kan ka taa ka cɛdenw fo ni k'u barikada ka galabu fiyɛ u la hali bi ka taa fɛ k'u kɛta min kɛ u y'a kɛ faso ye u y'a kɛ fasodenw ye lakanako u ye nin min kɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko u kan ka jɔ jɛmɛfɔla jɔyɔrɔ la sanga ni waati i k'a dɔn bingani balalen kana na suru kan i k'a dɔn ko dɔ kɛra sa anw ka maa caman ni tora ni balaka wuli ni bingani balalenw na hakaja dɛmɛbaa jɛkulu minnu bɛ yan n'o ye diɲɛ fan wɛrɛ wolomasiri tabaw ye u ɲɛkinen don ka sin olu fana ma wa min ye anw ka i k'a dɔn wolomasiri tabaw ye i k'a dɔn ko min ye bingani ye a balaliw la cogo cogo min ye kɔnata in ye ala la ko u k'a dɔn wulila ka bɛn n'a kuma ye koyi u ye npogo sɔɔri ninnu na npogo kɔnɔ ke o kumana ko an bɛ fɛn min fɔ ko laban ninnu na i b'a ye k'a fɔ bingani sigiyɔrɔma cayalen don ka ɲɛsin faama ma ka ɲɛsin kasigibilenw ma ani k'a dɔn k'a fɔ ko faali caman kɔni kɛra nka bɛɛ lajɛlen kɛbaw ye jadima ninnu de ye ko nka i b'a ye k'a fɔ tile damadɔ kɔnɔ anw ka maaw fana wulila i k'a dɔn k'a fɔ k'a dati to olu la o tile damadɔnin kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ ko i k'a dɔn terroriste 60 u y'olu bila su la an ka kɔrɔ marabolo ni cɛmancɛ marabolow kɔnɔna la hakaja u ye 40 bila su la avril kalo tile 2 tɛmɛnen u ye 10 ɲɔgɔnna bila su la o kɛra i k'a dɔn k'a fɔ o don kelen Jafara bɛ u ye i k'a dɔn dɔw fana u y'olu bila su la ye fɛn min ye i k'a dɔn 6 ye jatigɛwale kɛbaa tigilamaw u y'olu fana i k'a dɔn u y'olu fana bɔ sen bɔ kala kan ka bɛn ni manjaku ye o masuruyaw la avril kalo tile 4 i b'a ye k'a fɔ 12 bɔɲɔgɔnko u ye npogo don olu fana na wa kununko ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ tarata kɔna i b'a ye k'a fɔ o kelen o ye u sɔrɔ yen nɔ o kumana ni laban in na u ye mɔnɛ don an na an y'a tila bɛɛ lajɛlen sama ka bɔ an yɛrɛ la wa baaraw bɛ sen na Abulayi Jara ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a sama ka bɔ ne panna kɔnɔ o ka bidon boli don ala k'an ka wolomasiri tabaw dɛmɛ n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ ɲɛmaakura min b'u kunna Colonel Sadio Kamara mɔgɔ dɔw minnu bɛ terrain kɔnɔ minnu b'a dɔn wa min bɛ nin kura fiyɛ a b'a dɔn kojugu wa masumalen don a ka kuma man ca ale ka a tɛ kuma caya ayi cɛya kuma man ca Sadio b'a ka baara la nka an bɛ Asimu Goyita wele ale de ye fanga ɲɛmaa danga ye min ka baara yɛrɛ ɲɛsinnen wolomasiri tabaw ni lakanako bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli ma o kumana a ka Sadio dɛmɛ baara la wa kow kɛra Florence Parly nana k'a ɲini k'a ka maaw jɛya ale ma bɔ ka kuma an tɛ jigin Sadio la an tɛ jigin Badaw la an ɲɛ b'ale Asimu de la dɛ a ka fɛn wa y'an bɛ min faamu n'ale ma kuma Sadio tɛ para bila a ɲɛ dɛ ayi Sadio de b'a nana yɔrɔ in na bɛɛ y'a ye nin kura fɛn min bɛ ka kɛ o bɛɛ ɲɛ b'a la anw ta de n'i ye min kɛ u bɛ fɔ dɛ a bɛ fɔ n'i m'a kɛ fana a bɛ fɔ n'i m'a kɛ fana a bɛ fɔ dɛ Salam Fati a banna ninnu mɔgɔ tɛ ka don o la don bɛɛ mɔgɔw hali sini minnu bɛ terrain kan u dalen bɛ u ka ministre de la ni janfa yɛrɛ tɛ fiyewu walahi anw ka wolomasiri tabaw kɛɲɛ ko tɛ yen a ka haramuya wa jamanadenw fana ka fɛɛrɛ kɛ k'u dɛmɛ jamanadenw bɛ ka fɛɛrɛ kɛ k'u dɛmɛ nka marakɛbaw dɔw bɛ kɛmɛ k'u yɛrɛ saraka nanzaraw ma o fana ye tiɲɛ ye ko tiɲɛ dɔnnen don koyi nka ni ɲɛmaw ma kari ka tiɲɛ de fɔ k'u jɔ jɛmɛfɔla jɔyɔrɔ la foyi tɛ ɲɛnabɔ a ka gɛlɛn dɛ an kana an yɛrɛ kɛ namugulasogo ye ko yɛrɛmahɔrɔnya b'anw bolo o ye tɔ ka jɛ waati banna koyi a banna pewu ala ala an tɛ fɛ a ka ban la hawla janjo o kuma an n'a kɛra kuru la ala ka jɛ kunnafoni tɔba bɛɛ sa kunnafoni tɔba bɛɛ dɛ nka an ka foli kɛ bakurunba fɔ awɔ a bɛ kɛ ten a bɛ wajibiya ten n'ala sɔnna an bɛ dugawu kɛ sini a k'an bɛn o kumana jɔnni yɛrɛ un vieux un jeune un vieux jeune e tɛ deli k'a fɔ an ma yan ba ala ka tile yɛrɛ isu ni an tɔn de don a k'an bɛn ala ka tile yɛrɛ